kunu chama be ambulukoro ka kitu nyini ke limana ufe mbe sika to awikado baran abike kanye sabu awikado aunga gafe keneka jangote minya arajo ndura FM sanve bebe bunya ka dai hakilina taka okubanga nyugo bunya usirafe akuni ejetemine ke minyi Musa Sayon Gamara alidi kumambe jongo awikado akubana 7D mingono obelendi pana bidon boli abo kufo akominyi sugal kokala maiga kunu akunjombe awikado mado nyama minumbe Conseil national de transition minumbo kufo akodi stratigala minyi awikado CNT Conseil national de transition premier ministre mimbe anguna bina be sugal kokala maiga kufo kunu kalo klimuga anikili ngwelele du boji nenga nyigel sekata kasekata nyefolike akodi stratigala akawulika jo mimbe ne akunyi hakilina udi no betalike plan d'action du gouvernement bina bara minunge awikado akundambe kanyinga udi keneka bara nunumbe la haliya jmena ako ukera chugudi ako de kama minye shugali akoni yajira ka fo gouvernement ko de technology bli kalo muga ani nani minno dira yelsa bara kaseka ko kono utuna sidi o kono bli bara wira koni awikado udamine na akoni yejetemineke ibaye ka fo minye CNT akeme ani mamuga ani kili kuno abe nywa zoro yoro la yoro mimbe nabe awikado CCB nabo kufo ni yashi follow awikado yelmani yashi fulana oni premier ministre ukanywa zoro ni chugoina premier ministre mimbe no eshugal kugala maigai ka plan d'action du gouvernement o minni jekera na utukalo temeni odi kumbe bulula yelse kasika tanye folike nyefoli mingono na awikado mobisika family soro ala akunga jekulu mimbe na be commission de loi na bo kofo uluma ko inno ya shugal bulude ko ngoni awikado agelera bulu ko sobe sabu yepembe ni chaman takadaka ya jira ka fo shugal ye awikado hakilna nimirna mindi damine awikado juin kalo kana se février kalo san 2022 donc ami doni mene ko bi nyini fe on ka shima ke soro fenye nuhu sar ale fana ye awikado maye mingo ni be ni yoroko fulina ale re tara fuka jira ka fo shogel ni ko be awikado anoti kemejo minya ka fo tanwuta saba awikado odebe di e shogel ma ko kuma na sa wati do kuma sira ka laje shogel nunungo ko luna na min lakle shogel nunu nyire fana awikado ulubise ka lakle chukumi nuhu sar awikado ayida do ulula nga gouvernement ale koni yajira ka fo kemejo udu yemin la barako bita bishege ani wulonvla wajira ka fo gouvernement koni uyi barake udu yere bulu ngani jetemineke minya awikado ko muga anikili ulu koni waliyara bisaba anisaba ulu be sira fe ka waliya shegi ndronde be awikado minungo ni ma waliya fo na farako abina o ke 10 sur 20 ya adama koyi tirika ba ko akoni ngoyi ngoni ni jetemineke commission loi mimbe na be awikado CNT la ale koni wulika jonni chesiruke kuma chama ko luta ku segere jangote accord mimbe na be accord dalje ko fo ananyo na chama feminu mbe no luma nyesoro ni kado ka fo minye an yere ka jamana a laboratoire ka seka awikado adam faraw jedo o shimbara o masika ke révision constitutionnelle o fana bara o awikado o luma sika ke fere ani dabali mimbe seka to jamana ko no barakela o biseka choro ifam bela jili fe o bara o masika ke ako kuma na sa minye ningo bela jili fengile mimbe no walera awikado shogal ko gala maiga fe akani la nyinu ko nana o de assise nationale de la refondation premier ministre shogal ko kala maiga jongo ala awikado ni jetimene ke baye ka fo gali minuta raka tengwala abe nyingali keme flabo question keme fla nga shugel ayre jongo ala fo donc afo jongo ala bara nunungo ni awikado chama mbe ngera tokaje nga tokaje nu otolu seede sabu minya awikado ma ibi ko dola do were fana nyabila minya awikado gele were udin na nadu singoro minungo ni kera so be ku bali bara minumbe no lukanga ke ukase ko baraw ukase ko luke akunga ona tabe minya arme koni sika temina awikado no yanga chefaruni uluko nika sana ele sika kisekele awikado kafoko ote ula akoni jetemineke ibaye kafo minya reforme politique o minumbe na farako lubara ukake minya gouvernement ya awikado 7D mimbe no dira bara nuka laje ni jetemine ibaye kafo assise nationale de la transition o min vana be no kera jongo ala bara chama be minungo nikanga waliya minungo nikanga nyeta awikado osoro akokuma ingonnana sedi akokuma ona najo ala o sede o kene shogal ko kala maiga ayajira ka fo minya awikado president mimbe anguna no be ashimi ko fo ani sede o bar ani sede o nyamo no be awikado sede o president ko fo anu be ka nyoanye wati bela jili akolu ko ni hakilla mindi o de kalu muga ani nani kalu muga ni nani ko ni bulu awikado bara minumbe no lukanga ke lubse ka chamange ula yelma awikado lubse ka bereke o kono nana kana soro sede o dumbe kalu tanifla kalu tani woro sede o nyebe odila akokalu muga ani nani ni awikado fere
ni dabalu kɛra k'a fɔ ko ka dɔ b'o la a bɛ gɛlɛya dɛ wa fɛn yɛrɛ tɛ se ka bɔ a la nka n'i y'a ye fɛn bɔra la a bɛ ka dɔn fo n'o y'a sɔrɔ fɛn dɔw bɛ yen n'u bɛ yɛlɛmali dɔw kofɔ olu y'olu sen bɔ pewu transition ka baara la o tuma n'o kɛra dɔrɔn kalo 24 dɔ bɛ se ka bɔ a la Sogɛli Kɔbala Mayiga a y'a jira k'a fɔ min ye a bɛ ka dɔn CEDEAO ye o bɛna mission laban min kɛ anw fɛ yan o bɛna sɔrɔ a bɛ ka dɔn kalo 24 a baaraw kɔni daminɛna nka olu kɔni hakili la k'a fɔ CEDEAO ka nali min n'o kan ka kɛ anw fɛ yan n'o nana o bɛ kɛ waati ye waati min kɔnɔna na fɛn caman bɛ yen a bɛ ɲɛ sɔrɔ a ko kuma na avril kalo tile 20 tɛmɛnen an kɔrɔ dɛ dɔgɔ baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen o daminɛna aw k'a bila u kunna k'a fɔ san 2 min n'o fɔra a bɛ ka dɔn ko baaraw bɛ k'a kɔnɔ a baaraw daminɛna a ko n'i y'a jateminɛ kalo 24 o kundi dɔwɛrɛ ye koyi min ye a bɛ ka dɔn fɛɛrɛ ni dabaliw ka kɛ min bɛ se k'a to kalataw bɛ labɛn ko ɲuman na a ko projet dɔ bɛ yen n'o bɛ calendrier dɔ kofɔ kalo 12 fɔlɔ o minnu bɛ yen n'olu bɛ ka na o kalo 12 in bɛ ta ka ɲɛsin min ma o de ye jamana ka lakanali a bɛ ɲɛsin u ma fɛɛrɛ ani dabaliw bɛ kɛ min bɛ se k'a to a bɛ ka dɔn kalo 6 fɔlɔ ninnu kɔnɔ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ organe unique de gestion min bɛ kalataw labɛn o fana a bɛ ka dɔn olu bɛ kɛ a bɛ ka dɔn kalo 12 in kɔnɔ nka kalo 12 laban dɔ in fɛɛrɛ ni dabaliw de bɛ kɛ min bɛ se k'a to kalata fɛn fɛn de bɛ yen min kan ka kɛ n dɔgɔ kalata a bɛɛ lajɛlen bɛ laban Sogɛli Kɔbala Mayiga hali bi a ye a bɛ ka dɔn sujet wɛrɛw bɛ yen i n'a fɔ MINUSMA ka a bɛ ka dɔn mandat o lakurayali Sogɛli y'a jira k'a fɔ o bɛ lakuraya nka min ye a bɛ ka dɔn MINUSMA tɛna se ka foyi wɛrɛ kɛ i n'a fɔ a bɛ ka dɔn ka baara kɛ anw ɲɛnama a ko bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a y'i sinsin k'a jira k'a fɔ min ye a bɛ ka dɔn olu ka baarakɛdaw i n'a fɔ président de la république ka cakɛyɔrɔ ani a bɛ ka dɔn ale Sogɛli yɛrɛ ka cakɛyɔrɔ olu ka a bɛ ka dɔn fɛn o fɛn min bɛ yen n'o ye nafolomuguw ye minnu bɛ ta ka ɲɛsin olu ka côtéw ma min ye 3 o 3 a 2 olu b'o ta k'o kɛ ka a bɛ ka dɔn labaarali wɛrɛw kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn bilasira u b'o ta ka a bɛ ka dɔn a don da a ko n'i ye nin bɛɛ lajɛ min ye a bɛ ka dɔn kiiri bunanku kan Mali gouvernement a ye wulikajɔ ni cɛsiriw bɛɛ kɛ min ye a bɛ ka dɔn sɛgɛsɛgɛliw k'olu dabɔ loi de programmation de la sécurité intérieure u taara sɛgɛsɛgɛliw k'o kan fond covid 19 o fana lajɛra min ye a bɛ ka dɔn an ka bâtiment minnu bɛ yen ni maaw taara ka taa ni a bɛ ka dɔn k'o feere kojugu cɛjugu la o fana n dɔgɔ k'o lajɛra assemblée nationale haute cour de justice AGFO AMRTP ani ka dɔn GSM nin bɛɛ ye fɛn ye fɛn minnu ni a bɛ ka dɔn sɛgɛsɛgɛliw boliw kan k'u lajɛ Sogɛli Kɔbala Mayiga a y'a jira k'a fɔ min ye Mali kiiri tigilamaw u bɛ ka baara kɛ dɛ baara min bɛ ka kɛ fana o de bɛ tali kɛ min ye armement ko min bɛ yen n'a kumaw bɛ sen na i y'a dɔn baara bɛ ka kɛ olu kan kiiri bunanku kan min ye fali min kɛra kalo tile 11 12 n'o ye juillet kalo san 2020 o fana baara bɛ ka k'o kan n'o kɛra Bamakɔ Sikaso ani Kayi a ko nin bɛɛ lajɛlen ye dossiers de ye minnu bɛ kiiri tigilamaw ka bolo kan a bɛ ka dɔn u bɛ ka baara kɛ a bɛ ka dɔn nin bɛɛ kan premier ministre a ko a bɛ ka dɔn nin min filɛ nin a bɛ ka dɔn kuma wɛrɛw bɛ sen na tɛrɛ o ka kunkan bɔ a ko ni Ala sɔnna 2022 bɛ taa ban yɔrɔ yɔrɔ pun i b'a ye nɛgɛ bɛ boli nɛgɛ ka siga foyi t'a la a ko kuma na 1,600,000 o bɛ yen ni Ala sɔnna ma min ye i koma mɔgɔw olu ka a bɛ ka dɔn gɛlɛya bɛ kɔ sara minnu bɛ kɔ yasa ka se ka dɔ bɔ a la yasa ka se ka dɔ sara a ko kuma na Sogɛli Kɔbala Mayiga a ko Mali gouvernement baaraw de bɛ ka kɛ yalasa hali bi yɛlɛma bɛ se ka don kow la siga tɛ min na min ye a bɛ ka dɔn fɛn min bɛ yen n'o bɛ sɔrɔsiw ka baara ko fɔ n'o bɛ sécurité ko fɔ o kɔni an kana ɲɔgɔn nɛgɛ o ye sanna yɛlɛ sɔrɔ Musa Sakɔ Kamara a ye min sɔrɔ k'a di anw ma indépendant kɔnɔ anw ka kuma tɛ dɛ an y'a yɛlɛma Musa Sakɔ Kamara ale ka baabu don dɔgɔ Ibu ɲɛ b'a la o ka bi don bɔli ayiwa Madu Mayiga ɲama bonya ɲi a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye ne ye indépendant ne y'ale bila Zeniti Bale ne ba ale sama ka gɛrɛnna Zeniti Bale ni ye ale ta maa mun kumalen don o de ye Bubakari Modibo Dabo a kumara a ko hali bi an ka taa mun ye conseil national de transition n'o bɛ CNT ko fɔ an ka taa yen kɔnɔna la ko n'o i bɔra k'i da don a la sisan n'o bɛnna alamisa don ma avril kalo tile 21 san 2000 ani san 22 docteur Sogɛli Kɔbala Mayiga CNT maaw kun y'a wele mun ye fatirikɛba ye n'o de Bubakari Modibo Dabo a yɛrɛ k'a fɔ ko mun ye Sogɛli kɔni siga t'a la a ye mun ye malidenw kɔni u daw yɛrɛ la kura ye wa mun ye malidenw ye ko u ye danaya ta ka da Sogɛli Kɔbala Mayiga kan kura ye mun ye Bubakari Modibo Dabo a ko mun ye CNT kɔnɔna jateminɛ k'a lajɛ n ka cɛ e ko k'u ye danaya da kan kura ye dɛ ko ni ma wari minɛ dɛ wari komi ni y'a fɔ k'a kɛ cogo dɔ la wari ni bɔlen tɛ n kɔ kan ka taa wari kutubu l'argent minɛ jamana in gɛnb'o ye sa o kutubu k'i ta minɛ i ka kuma ka sɔrɔ n ko ni u b'a di mɔgɔ minnu ma u b'olu dɔn ko ne ma ne ni Ala cɛ ni maa minnu b'o fɔ ni ne n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ lahara
e non doga tan wa ba di mo gamunu ma billahi halin tufle nyama bodo i ba fo do mi sigile bi ka sheji ni kofe i bengalo tige ka tugu nywa na sabu beni ka bara adam ni e fela tama fo dro e ko wari minena tewa ni afota fe sogal ko kala maiga nyama ka dro meta ngono bismillah dro met kele sigatala ila dimina sogal ko ndo ko no be fusa Bakar Moro Dabo aya ira ka fo ko mu ye kunu sente nyama ba no colonel Maliki Jabo jawati muna aye ko fo ko ni ko dale ibe na ka fo ko mu nye député ko ni nali ni ko oboro ko obuluda ni ngale busa misene nu bobulo nu be na taka sokal ka asegre ibe na ka fo ko ma chaman ko ni ko oyika ngali ke ko sente manuna do bula nyama olu ko ni mute fe ka famia tukushila wa do fana kumbula nyama olu ko be fe olu ka yedro wa do fana nu ka janjugu ku na lendo janjugu nu ku mina fli docteur sugal ko la mega ay mesega amina tukumuna ko tabari kala muyo docteur sugal ko kala mega sigata la ko abora jengo ni okonala o stratigala wati munna ko munye docteur sugal ko kala mega ay sante manunu ko nga ubela de nga korofo ajabi basigi okonala o stratigala ko muye malki jawe ko ayra seba ko ni sojara matriga ba muye Boubacar Modou dawe ay da ka foko muye docteur sugal ko kala mega wati munna ay korofo ko ninka ata nyama ay korofo munne abika ajabi ko oke ni ngale munun kera la na yo jabi ko di nyama sigata la ko jabi nyuma chama ko odira ako munye oronya erela damela klenia la mama na ketugo tugo bina ye ka foko finya doni mila ko ga sugal ko kala maiga ako chendo munye gouvernement ye gela do ba ko no la gela belebelo wuli ka jo be sena o gela nunu ko obesika bantu muna ngaro ni la munye logement socio ko esigata la ko o gela ko kuma ko abesina munye do ke sugal ko kala maiga ali bi ayira ka fo o munye kuna fondilo we nyama kunne deme kaka ko kuna fondilo kunne bunya kaka ko munye foloka munna awulle flane aki konala ni watina nyama ko jatimina bina ka akola dona ko sobe o kan Boubacar Modou Dabo albi alade kumara ayira ka fo ko kunu kenenga docteur sugal ko kala maiga ayada sente ma bela jelen kloka ka damali dem bela jelen kloka na ya ale sugal ka ale boto ni jorola ni asimi ale ge ale be boy wala mani mali do dana ko taka bo ale kan domna nyama o do ko ale be barabla ko mauka do ka fo ale docteur sugal ko kala maiga nyama ka fo ko fanga ko kala de ba ale la wa ka fanga de kadi maye wa ko ya le wa nyama ko ota ale de ale be baramuna mali amse ga ngayira ngaro ya sura tumna mali dem bela jele ka damina munye kay kata go ci fok kidal amse ga lafiya tumna docteur sugal ko kala maiga ayira ka fo ko muyanga jamana famay no be ashim ko ta ko fo wa me domina kom bi fem bele bele sabade be ashim bedda abe miruno yi aforo o ye muye dane mali do ngwa dane aflana nyama ko lakanay o sabaga lakana o te dugo dugula o sentiga yi joka makone akoko sabana munya asimi kota abe miri femuna o de adama do me sega bolo tugumna kuna fa me fo me sega soro lafia kono to tugumna dunga fa asro gela o maya akonala o stratigala albi docteur sugal ko la maiga ayira ka fa ko chenu ame do mna ko bi munya suku ko ko agelale ndo ka wuli ka jobe sina nanjera ka mbolo ka faranonga nogoya o bena docteur sugal ko la maiga ayira albi sente monya ko akome do mna ko bi mamunu aklina ka fa ko ngata kalatala jona nyama sigatala am sigata kalatala jona ko anantara kalatana ni tugoda nyama munya ansoro kunu o sigatala ko dona tawla o kelen ko obena ansoro namanya ka fa ko ameta kalatawla anga kalataw ka kalatala benen nyumaye kalata jele ani kalata mun be segani mal dembela de mesegi diskush ali Boubacar Modou Dabo akmara me zeliti bale o konala ayira ka fa ko munya sugal ko kala maiga akona ayira ka fa ko gela ko nimbe iro do ko nimbe sigatala olumanye bo buga wuli ka jobela jele bla senga o yoro nunu ko nuko abisiga timu tugumna o yoro nunu ko abisiga nya tugumna kona na tawla gouvernement ko nimbe ko obara ko bla senga na foli fle anya sama ka bo zeliti bale ale konala Boubacar Modou Dabo ale sebani gala mar maiga nyama ibunya obala ne yɛrɛ ka sugal ka furukiya dɔgɔyali à la kɛra kunu de u y'a tibita ba kunu de n'a tabe il est resté droit dans ses bottes abana ayi jɔ jɔrɔ la de ndɔgɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ mali ma nɔgɔ dɛ bon ɲɛma la mali ma nɔgɔ billahi mali ma nɔgɔ fɔlɔka mun wulilen don a nɔfɛ terikɛ ne wallahi mali ma nɔgɔ a ma nɔgɔ billahi mali ma nɔgɔ siga t'a la fafina bɛɛ ɲɛ kuru kara bɛɛ bɛ k'i disi gosi ni mali ye bi anw bɛ ka taa ɲɛ ni fɛn minnu sabati nka anw fɛ yan anw ko fɛn ma kɛ ɲɛma n'i ko n k'a fɔ lakana sécurité dɔrɔn
o lawaliyali o ye gansan ko o ɲɛ sɔrɔ o ye koba de o gansan kan ka 7 sur 10 7 sur 10 ou bien 8 sur 10 de disho siga t'a la awɔ siga t'a la dɛ a ye wulibali don a tɛ wuli n'i y'a mɛn n bi kala ta sécurité de lakana de bɛ yen n'i y'a ye n bi dumuni kɛ k'an fa lakana de bɛ yen sécurité de bɛ yen kosɛbɛ n'i y'a ye n bi kuranko lakana bɛ yen ko n b'o ɲɛ sɔrɔ lakana bɛ yen lakana de bɛ yen siga t'a la nin bɛɛ gulonnen bɛ fɛn kelen min na o ye lakana ye a banna lakana bɛ ka sabati fɛn bɛɛ bɛ ka kɛ bɛɛ sɔnn'o ma bɛɛ ne yɛrɛ y'a mɛn kunu Choguel yɛrɛ ko a ko olu ye fɛn fɛn fɔ u ka programme na lakana olu bi o de ta k'o bila centre la ka ɲɛsin o de ma kosɛbɛ parce que ko dɔw nana n'o ye gɛlɛ dɔw ye minnu ye olu senkɔrɔma cɛ ka b'u kɔrɔ awɔ o bɛ kɛ n'o bɛɛ kɛra o bɛ kɛ n dɔgɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a ma nɔgɔ dɛ bilahi Choguel ka dɔrɔmɛ ka haramu yan haramu nka ɲɛma dɔ bɛ ɲɛ la dɔ bɛ ɲɛ cɛlakaw fɛ la n'an ma sabali wallahi maa dɔw bɛ yen minnu bɛna to fɛn bɛ yɛlɛ an na ɲin tɛ min da nka ɲɛma n bɛna mun fana f'i ye dɔ bɛ ɲɛ la wa dɔ yɛrɛ fana bɛ ɲɛ cɛlakaw la ayiwa bisimila Choguel maa minnu changé don a ka communication kama ɲɛma baara in tɛ ka kɛ ka ɲɛ ayiwa bon n'i y'a mɛn fɔlɔ caman bɛ wuli min ye Choguel nɔfɛ dɔ wɛrɛ tɛ communication baliya don ayiwa wa fanga bolo caman tɛmɛna an ka jamana in kɔnɔna la yan ni communication baliya kelen de y'u sɔrɔ siga t'a la waati min na n'u surutula u b'a sɔrɔ ka wuli k'u jɔ k'a fɔ k'a tun bɛ tan a bɛ tan o b'a sɔrɔ c'est trop tard vraiment communication zéro wallahi a ka fɔ sinon sécurité Burkina bɛ ko f'olu ka kɛ maliyɛnw ye ni lakana yɛrɛ tɛ dugu o dugu o sentigɛ jɔ k'an makɔnɔ de o Sénégalais ko k'u bɛ kɛ maliyɛnw ye awɔ Camerounais y'an nɔ minɛ fo ka taa ɲini Russie fɛ hali nanzaraw kulela ni Mali nanzaraw bɛ kule maa yɛrɛ sɔrɔla min y'an wele ko Faransi ni k'i ye maliyɛn ye dɔrɔn fo tubabukɛ bɛ wuli k'a fɔ f'a bɛ yɛrɛ yɛrɛ wallahi o kɛra Mali ni Mali tɛ bana min bɛ dɔ faga dɔn dɔ bɛ yɛlɛ jamana in kɔnɔ koyi n dɔgɔ min ye Demba Konte n bɛna ale ka fasiri ta babu lamɛn dɛ Demba kuma bɛɛ Demba ko min ye awɔ ka don Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bidon bɔli a ko min bɛ tali kɛ conseiller dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko Nuhu Sarr awɔ ka dɔ kunu a ye awɔ ka dɔ lajaba ɲɛsin anw ka premier ministre ma dɛ a ko waati dɔ kuma sera Choguel ko kala Mayigaw ko n'u ko k'u bɛna ko in rectifier waati dɔ sera olu yɛrɛ fana ka rectifier transition a ka se ka taa ɲɛ a ko premier ministre chef de gouvernement kunu awɔ ka dɔ conseil national de transition bɛ o ɲɛma kalo tile 21 san 2022 docteur Choguel ka kala Mayiga awɔ ka dɔ maa dɔ min kun welela kalo ta min bɛ n'a y'o kɛ gouvernement kunna awɔ ka dɔ a ye baara minnu kɛ a ka se ka na ka na ɲɛfɔli kɛ a ko kɛnɛ in kan denmisɛn dɔ bɛ yen n'u o ko a ma ko jeune parlementaire o ye Nuhu Sarr k'a juguyara kosɛbɛ Nuhu Sarr a sévèrement critiqué a ye juguya kisɛ bilen yɛrɛ ka juguya kosɛbɛ kɔrɔfɔ jugumanbaw olu ta ka ɲɛsin premier ministre ma n'o bɛ Choguel ko kala Mayiga kɔfɛ a ko n'i y'a jateminɛ kalo tile 21 san 2021 a bɛ da tariku la dɛ sabu centre international de conférence de Bamako CICB a kɛra awɔ ka dɔ yɔrɔ ye yɔrɔ min débat de tun bɛ yen anw ka premier ministre ɲɛ ŋɔyi ani awɔ ka dɔ yɛrɛ ye maa minnu ta ni k'u bila awɔ ka dɔ CNT kɔnɔ n'o bɛ conseil national de transition n'a ma ko fɔ Demba Konte Nouvelle Horizon fasiri kɛbaa don a y'a jira k'a fɔ min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye awɔ ka dɔ a kɛra waati ye waati min na maaw bɛ micro bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ kelen kelen yɛlɛsa ka se ka ɲininkaliw ta k'u tɛnku awɔ ka dɔ premier ministre la a ko kɛnɛ in kɔnɔna na maa caman bɛ yen minnu kɔni awɔ ka dɔ hakili juru carina u la sɔmina kosɛbɛ ka ɲɛsin maa dɔ ka kuma ma n'o bɛ tali kɛ min ye awɔ ka dɔ denmisɛnnin dɔ ye n'o ye jeune dɔ ye n'u k'a ma ko Nuhu Sarr président dɔ parti dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko FAD Front africain pour le développement i ka dɔn o ɲɛma don a ko Nuhu Sarr awɔ ka dɔn a ma taa ni ko in ye awɔ ka dɔn nɔgɔyala ko ye sabu a ye baabuw bɔ k'u bin k'u cu ɲɔgɔn kan cogo min a kɛra a gɛlɛyara kosɛbɛ a ko Nuhu Sarr y'a jira Choguel la k'a fɔ k'olu ka assemblée k'o ye awɔ ka dɔn Choguel ka plan d'action a ko a bɛ baara kɛ cogo min k'olu ka assemblée k'olu kɔni jɛra n'a ye baaraw ka se ka kɛ a bɛ kalo dama dama bɔ a ko nka a ma bali maa si la sabu jateminɛkɛbaw caman bɛ yen minnu kɔni y'a jira k'a fɔ ko in bɛ taabolo min kan kɛmɛjɔ o kɛmɛjɔ 30 hakɛ o dama de kɛra 70 o ye tɔka jɛ a ko dun n'i y'o lajɛ n'i ko i b'a ta k'a noter o b'a jira k'a fɔ n'i ko i bɛ 10 di Choguel ma 10 awɔ ka dɔn Choguel bɛ min sɔrɔ k'o ye 3 ye moins de renvoi kurun a ko ten a y'a fɔ wa 3 ko n'olu bɛ école la ko 3 in k'o ye moins de renvoi i bɛ gɛnni ne m'o fɛ yen na
ngo kamu nyege ba ko ka buna dama de nyege ba ko no ako tura yimwende rangwai ako nusar aye awai ka do nyingal deke ama minya awai ka do shogele mundu ma marché munde be minyini no madima awai ka do no ma blay ka blala minya administration fe ako ne jate mineke ka damina awai ka do logement sociaux fo ka tati habu minya awai ka do ninja nya ayi da do abela jilina ajira ka fo shogel ni ku be yurgurgu kele ibi jija awai ka do fenga na soro ka fo ira makoyi ako minya awai ka do gele mimbe no soro la logement sociaux la nyefoli kaje anga seka famille soro la ako ka boy caisse nationale d'assurance maladie no be kadamu ko fo nyefoli kanye akonguru yi akera chukodi police nationale o fana kongur o kera chukomi docteur shogel ko gala maiga ambe fika nyefoli ka anye nimbela ako ninja inga nin discours abi na fo minya awai ka do kele blere ko guerre kene kanda minya awai ka do nusa ayo kuma de fo bi ko ako ne jate mineke awai ka do shogel ko wala maiga aka awai ka do kuma kam minumbe no ya awai ka do discours va tangere aba min fo kanye chi frasima ako nusa ya jira la ka fo monsieur le premier ministre an ngoni bi tabulo minga ambe wuli ka jow ni chesu ke minya awai ka do commission no be frasi ko fo o ka seka awai ka do atabulo na fe ko lu bonywana nga ko imbi chuko mina amanga ni politique ko do nywana ko amanga ke projet politique ako kuma na nusa ajira ka fo minya awai ka do gouvernement de la transition o bi tabulo mina o minna ko ka awai ka do gouvernement do rectifier ko wati do sera ko rectification yere ko fana ko ka rectifier tilela nusar ajira ka fo minyi ni ngoy ngone ambe don mele ko bi ko no make population ka dana mimbe uluka ndo ka do ko population ka odana ko be bo faso ko be bo uluka nde fatire fle demba konde ndo nusar ye mimfo o ye ni ibunya bala emungera ko faso do ye dana mu ndawka SNT ya enyama mama votu yede ai ma aude ulu de musikia o ko ne cheni kun kalfa yoro chama donne bada tu nous sar nous la je be kuma c'est vrai ils ont raison ujo ujo sinon lui est politique nyemo de o politique to de babulu ale re o nyemo ko fendo be jamana be position do la nganga haklitu law jamana shite nyena gele mimbe mali dala bi ko gele nyugo be sorila billahi kiki yerebo an ko shilo do nje fambe itise kuma yɛrɛ banna sa k'a yira carrément baaraw daminɛ na waati min na an kun ma sigi ni gɛlɛ fɛn fɛn o dar'an kan Nations Unies y'an gosi Union européenne y'an gosi CEDEAO y'an gosi Banque mondiale y'an gosi UEMOA y'an gosi nin bɛɛ lajɛlen bɛ jamana jumɛn gosi k'i ka wuli ka jɔ sa an gosilen don koyi fan bɛɛ la hawla ne yɛrɛ y'u ye kunu bɛ ka kuma c'est-à-dire on dirait que an bɛ ayi b'a dɔn ko an tɛ jamana kelen de kɔnɔ c'est-à-dire i b'a fɔ ko c'est un pays normal quoi i b'a fɔ ko jamana normal de don i b'a fɔ k'an tɛ jamana kelen de kɔnɔ c'est-à-dire l'objectif là an ka objectif bɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn a banna jamana ka lafiya kosɛbɛ a banna ala k'an ni sababa bɛɛ ami vraiment nous ayiwa bɛɛ ni hakilina don n'o tɛ ale y'i da maga gɛlɛya mun na olu ma daminɛ sisan dɛ olu bɛ yan a ka ca ni san 30 et puis gɛlɛyaw caman de bɛ yen minnu an kan ka minnu c'est-à-dire ko in yɛrɛ sinsin yɔrɔ bɛɛ ye lakana in de quoi ni lakana in sinsinna ka ɲɛ walahi baara caman bɛ yen a bɛ nɔgɔya a bɛ kɛ mais tiɲɛ yɛrɛ la kunu assemblée chauffera dɛ a chauffera CNT chauffera dɛ a chauffera Choguel bolo walahi fo ka Choguel ka samaraw bɔ ne ni ɲɔgɔnna fila dara k'a b'a fili k'i yɛrɛ ɲini a ne de tun ye Choguel ye ne kɔni ma dɔwɛrɛ fɔ kunu kɔni ne tun ye Choguel ye ne bɛ taa dɛ ndɔgɔ a ti n'a fɔ i sigilen bɛ maa min tɔnkɔrɔ i siri ɲɛna walahi o ka wuli sɔgɔmada joona nin fɛ ka ne ɲininka ko karisa mun ye ɲɛ sɔrɔ mun ye ɲɛ bilen ndɔgɔ la a kuru y'a godo dɛ bi ko ye n ta walahi u y'a godo la hawla ayiwa ala k'a ɲɛ ka d'a ma ayiwa a bɛ ɲɛ sɔrɔ a ko a bɛ ɲɛ sɔrɔ Malik Air ko Sarr peut aller rejoindre son groupe à Abidjan Ngibou Cissé ne serait plus rien au Mali ayiwa ni ngoni an goni dati do nuna an goni min fɔ dɔrɔn an fana ye fasodenw de an ma hakilinataw fɔ a banna sinon ne kɔni bolo jamana kɔni bɛ taabolo min kan sécurité n'o kɔni ni bɛɛ dangalenen don a kan ko dɔ kɛ o la o ye jamana 80% ye a banna a tɔ kɔni aw bɛ kilan de n'o ye 80% ye awɔ bon n'aw y'a kɛ 3 sur 10 ye ko fo ka ko moyen de renvoi ayiwa e ka cɛkɔrɔba ma ayiwa ala k'a ɲɛ ka d'a ma a ka cɛkɔrɔba de Choguel dɛ a ka cɛkɔrɔba yɛ kɛ o de kama a ka ɲi bɛɛ lajɛlen couleur bɛna dɔn jamana kɔnɔ wari ko in chauffé don dɛ a ye bɛɛ couleur bɛɛ ye wari ko ye nin bɛɛ ye mugu ko ye walahi nin bɛɛ ye mugu ye Allahu akibaru a ye jamana kɔnɔ ɲɛma bɛɛ lajɛlen couleur bɛna dɔn ko ye siga t'a la wallahi ala ka Mali protéger koyi nin bɛɛ ye mugu ye ala ka protéger dɛ nin bɛɛ ye mugu ko ye maa caman de bɛ k'a Choguel bɛ wari caman de ta la o u y'o fɔ minɛ m'a ta kɛ Choguel tɛ $75,000 ta $75,000 m'o de fɔ kalo la u y'o de fɔ dɛ
ko million bi wolon flanduru yoro fo e fa ne ya me ne ya medi yoro fo ko do ko million bi wolon flanduru nyama na fora ko de bi dama na fora ko bi million bi wolon flanduru ta akuma buga fo shenkili shenfla shensaba shenani shentan ona itika boka jabili ke mumu fo ibo de tade sigata langa ni ibora jimbe foro kata ikono bara fo so ndogo te mano ede o yere no ede obike shogel million bi wolon vlani duru min na bifo kabila wale politique mo ka fen la benedo odibita non de bita sege yoro min gadi ma famu ngo kabila wale politique mo ye feminu labe kabla odedo nga transition ina ta sege shogel kata ta titema biswa nduru kan ma famu siga kan anade afide ni kasi ma famu ni ngo shogel kata ta titema biswa ni duru kan 1 million biswa ni duru awo uko ka be million biolon blando nderge ngi ka ta sege ne de be ka kuna funi dima ta sege yoro min kadi mais ni pour la meilleure mon enseignement dora te onyem dado sa communication ko shogel kima yemi mvo ko ale ti fe ka kuma ko kuma num mandali sabu ashimiye doke na le na kuma bike mo nyena ko abiki kombare ashimila wa mena mun fana donc o bara de kayiti mais ndogo kuna foni e bomu de aywa mfle ka fi de kuna foni e bomu ni million biolon blan duru ko ko ta sege biswa nduru ta sege e ga ibe mo no fe gawsu wati be kata de alaje ka police o blangu biswa nduru ta sege kuna foni to bia so na bi nyon sura paka to rebete o kuma na sa ambita ambise dura fm bi kono doni nani to mi murumuru duru daga juru sira 76 33 43 03 angata nyama dugutigi dembo on esigite be munye so de bama ko mbolo doni aye la ya jara ke akumara akomunye logement ko kuma muna afoloko awullendo me domna ko be gouvernement ko ni saria ka atade anga logement société munu nu ujole me bama ko konala mamunu mba akoro ni wati na nu ne saria ko ni nyafe wa mamunu ni amanga ni wati nan kuba akonala nyama ko dua ku wora de dilendu ma be dua ku wora ni kona ko fo ku ka feren dabali bela dilenga ubisika boso nu ngona to muna o stratigala ministre mumbe na lebe muye urbanisme kuna et de l'habitat no de bebrema kamena ko fo ale ko ni diso ntani ngata da conseil de ministre laba munu kera afrika lo kle muga atemene o stratigala muye sada ko ni ka atara o ya soro wuli ka jo kera munye bamako era ko na la ko logement social keme ane binani ni fla nyona nyama siga le tarako o segere o keme ane binani ni fla la anana ka fo ko biduru ni fla ko ni be nyama ko olube saria o kono o bolon ko fo ko bi saba ane woro be nyama ko olu ko nte saria kono tukusila logement social bi saba ni woro olu te saria o kono ako bina biduru ni nani nyama ko olu ko ni ko o siga lu be sina o sira tigala ko munu wonte saria kono nyama ko doa ku woro de dilenduma o ka feran dabali bala dilen tiga o be siga bol logement social nguna tukumna a siga blamu jamana ka boloka munya asara kon taramu conseil des ministres laba mun kera afrika lo kle muga sam bafla ani sam muga ani fla patriba ka fola akodo ko nun keleme ka jamana ta nyama ka ku utiene do kun keleme ka jamana ta nyama ka ku de utiene na me domna kom be gouvernement no obesenga gouvernement ko nun yaira ka foko jamana ku memara to jugum kono nyama ko obesega bantu ko na pew o sabu ni barake wala nunu ibe na ka foko akumega mu fanga nunu chama okono gamu ma chama unte kala do inina ninga be ama ngara kumida global sigi akoka ma chama otukuma gamu gouvernement kura muno be etikata la nyama ko wuli ka jobe ke oni ko enko abejeya mamunu no logement suzuga ka abeta ka di oluma kaya no che mamunu no sega sigalike ko be bidru ane fla ko fo olumunu ba akono olube sadia kono bidru no wora e bisaba no wora be nyama ko olute sadia kono de bisaba no wora ko feren dabale bala jelenke ko ka so ka bla ko yan do ko woro nyona che 6 semaines basite la von fle anya sama ka bo munyi so de be ko kono la ya jara ale sebani ngala ibunya obala indicateur de rovo minye ode ale kumambe ode ya jira ka fo minye awekado affaire mimbe na be bakari tugula na be awekado o ka affaire ko fo ndo awekado ka fo ni affaire awekado akungambo ra tugunde wa kacha alafe ni alama faranga juro bakari tugula ndo awekado ka fo alaba ozo MCA ozo moko kura ko ni jet amasigi fo bakar singana segera ko ninga minye awekado ko ministre mimbe awnguna no ministre de la justice droit de l'homme allez sebendi ci décembre ko lokli wulum la temene ya ci parquet ma pôle économique et financier ya ci oluma moko tola yel se ka laje ka awekado bagari ka affaire
affaire ka da ele tuguni sabu aweka do ko nyega be chugumi ana fimbe chugumi ale ma famia chugila bagari deuxième morgolo klefla aweka do temene pour dasidi spécial o koni ajira ka fo bagari jabajele do fo dingile te bagari ndo fe ka kataso aw kuma min no fora pour supreme flene ka aweka do o décision o de julo kari ko boy tai ka ira ka fo affaire intise ka datuguta affaire info ka da ele tuguni ndo ngo imbi talike deturuma no fora wari nyame aweka do abo de ko fo o de stratigala bagari ko ne aweka do abiti bitabala abi wati jama ne ngo indafe ka da mine 2013 kana se 2019 wi ka jonni cheshir minu no lukera ajira ka foko bagari aweka do wari mi manje aweka do ko bitalike milliard konondo ana kungamfe kana soro milliard tani saba ana kungamfe o de kumba ka blala o de stratigala kiri ko ni tibitabara o be nana kana nyerbo bagari laba aweka do ablala nga bagari blali o fana tibitaba barka boyana ko sobe sabu min ministre na kam mo ulu ajira ka foko ma jenai kasa jugu be anofe minye aweka do kabo kera Maminu mbe no lukoni aweka do union de coopérative de coton culture o mawya abita jakulu union bishegi ani kilena aben nyama o be wele la tuguni kalo kilimwa ani mugani kile no janvier kalo kata mununu salo dabo aweka do yalsa nyingali wero ko sega tengula fasirke ba ya jira odila ka fo ko ngoni bitabulo minga milliard konondo o kata ni njugo ina ka kila kana ye ka fo ko dorme kele o aweka do o tati mena shiti bo ko do bi jabaje akodafe do kuma ka chade o kuma na bidoni mena ko bi blumba dobe no kursu berami o koni ya be ko kari dai ka yira ka fo bagari awa be tabulo mingansa ana wele bogo jenne nga aka cha alafe ni ko mateme awai ka do chugu suwa wala do bagari laba o zombo mo ko kurade ko bagari tuita ala kan sa babbe indicateur de nouveau o ka fatiri do o de o ka bido boli kamunge totalo tote jonna bagari ando ko afana ka ko ga gelensa de ninde aka de refondation koy assise nationale ninde fora keneka aka de refondation koy ko jamana wari ka isika keri la ki ya du yeni sa hakeke kiri matama kan yelma fema fa kan ko ya bani assise nationale la fora ko di ka dabla ye jamana na folo do hali ni sara e kaburu ambita gogoro kala aka ne refondation koy ka sebaka condamné ndogo yane ka se madama min ko ndane bo dado MPR ko non ni fen groupe dama ni ko du aka ne de fondation ko ni terre de ay fondation do de iba ça fait problème mi ba do mi anga fanda juguya warti ta atawro la quoi ay non mali da te fanta jamana mali te fanta jamana no te moye iya sama keke fato e fato te kuyi ya mi mvo bisaka ke o ay jate boni fa 20 mana 18 ans na million gelengele ka dia bemba sangusa sam yel mana dro ay ta ranjo aka meri la ubi aka ta ay wari nunga na blaka ta meri la de ya ni na kana wari blaka ta meri la de o million gele na abidi aka di to wala la ablaka ta commissariat de police la ube ka blaka ta tribunal la ta tai aka ta tribunal la o ko sa de ni ablaka ta ya o ti ba wari dude lu ba du ko be se ka kelengele soro kuyi o yere bambo ya jate bo anyema be kelengele soro amma fu ko ga soro ka ta muso furu de e mana ka to yi ay no afara ko ka bara dike santani shegi million gelen dirima ma wero be minu santani fla santani saba santani nani fo ka ta santani wulon vlawla kan golu do de sugandi inu ka je ka barake million gelen min bena di ma kura minu bina ka fara auka ka million gelen kanga o yelma ka benu luka wati ngo bara bi ketendi mais sisa mais ka ta dron ka dun ka ta muso furu ka mobilisa o tede ne ma fa na ka ko sojo aka bara di o ya o tede ne ko ni adama ka ba anja fa ndo anga do sira mu fe ka ne be ka do fo na dirama anje ko no sira mi anja kane ko di anga do efe wala fana cheo au ka beta ki goro jimone na o fana cheo abana nema aujourd'hui ne be mbolo do me bonne aye elage ab agedra certifié akumara akomunya angata anga affaires étrangères la ibena ka foko munya anga jamana diplomatique bado be banindo na limade ni du ati temna kala jamana wole blauma ku be sigida munna ku ka yen jamana ninga bla pe ku kana mali konnala o sira tikala kanyesu u ka bama munya ministre so mbe no ka baranya sino no koma no be abla jopu cheja ale ka yoro ko fo oluko ni bataki boga binte chari ka ira ka foko Afrika lo club bisaba nema kono ya soro mali diplomati be na fora ke kana ni kelema ga gori ko oburuda ki ban na lima Afrika lo mun na flo la o club bisaba ikado ka foko sara kono ko be tigela wa me ga sara e abe tigi jamana trésor public ko abana
kumanyana abajiga hono de kumanyana kosobe abana na folo ngoli flani ana sama ka bo aujourd'hui au kona la elaji abe aidra ale sabani ngala ibunya obala ndogo awaykado ambina awaykado yana anga tahlibi ko imbida tugu telela ambe kuna funu chari telela mauka fumya ako awaykado ko soda dina niye jetumineke 7 day Yusuf awaykado kunati ale ka fasiru do soir de bumako ndogo minye ko soda nina anga jamana awaykado chamanje bulufe kerengere ni yalla awaykado tarata do ngambora ka yira ka fofo so de awaykado kerengere ni yalla surasu be buntenina nga minye awaykado foko jugu tigila mo yajira ka fo na wera ube awaykado faramba anga surasu ka kerengere ni yalla pomburi awaykado bunteni awaykado ko kera o de strategela minisima awaykado ka kembe ka wuli ki jo chai ko fo ka laje asekeselu dabo ko imbuna koloka donka bonywana so buka yira ka fo ko awaykado ajelente ko shili mingera umburi bakatara ke civil doma bingera doka do la jabara ananyo na chama ko minisima kube ka labe on sabati mimbi se ka tu bena enquête daile ka don ko ingera chugumi bara intebena sira min fe so buko akuma uchale do ko ndoko minisima e kado ka fambi nywana sawo ni alaka jey wati se kama tu ko nati awaykado aka fasiri du anya bo sordi mo ko no ka bido boli ngambe mi mvana fiye officiellement sugal cheka ta jo ka fo ko ambi bo minisima la sisa ube amena nga wari créer sisa o cheka fo ta fo de anga to dibila sadu gole olo be jawne ole jawne nu ya flidroni do na khona bana wallahi maliker eta bana dia awo anga kuru ya ko sabuga wati sira wati kona sira ala ni kele